Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no AC 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw ma bi ntɛnɛndon in na mars kalo tile 11 san 2024 limanaw aw minnu bɛ k'an filɛ télévision sanfɛ aw minnu bɛ k'an lamɛn radio sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso min ye Canal Plus sanfɛ limanaw an b'aw fo k'aw barikada aw minnu fana bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o ye an ka page Facebook Joliba FM Joliba TV News ani an ka page YouTube limanaw an b'aw fo dante foli min na ka jira la k'a fɔ a ka ladala jɛmukan n'o ye kunnafoni gafew lakali ye ni y'o sele ye bi an fɛ yan nɔ dɔgɔkun daminɛ ye bi ye ntɛnɛn ye limanaw an bɛ dugawu kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di anw bɛɛ lajɛlen ma min ye ala ka kalo barikama ye ayiwa n'o ye sunkalo ye ale jɔra bi y'o tile fɔlɔ ye limanaw an bɛ dugawu kɛ sunkalo kalo ye ala ka musakaw nɔgɔya ala ka tɛmɛ hɛrɛ ani baden bɛɛ lajɛlen la alisilamɛw ye kuma ni an sigilen kɛnɛ kan limanaw min ye gafew ye olu bɔra awa gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yan o ye Nouvel Horizon les Échos ani le soir de Bamako ni fasɛrɛdi sɛbɛn 3 an bɛna ninnu kɔnɔ kumaw lakale kunnafoni caman b'a kɔnɔna la o kuma an b'a fɔ yen na aw danse limanaw an b'a daminɛ ni min ye o ye Nouvel Horizon ye limanaw a kumana a ko a ka kuma ɲɛfɔlɔ yɛrɛ la ko walasa min bɛ EDMSA juru min b'a la n'o ye Mali kuransoba ye min bɛ kuran di jamanadenw ma yɔrɔ juruba de bɛ ale la nin waati na min kɛn bɛ sababu ye ka se ka kuranko yɛrɛ gɛlɛya jamana kɔnɔna la n'i y'a ye bi EDMSA dɛsɛlen bɛ ka kuran di jamanadenw ma ko fila tɛ fiyewu kelen dɔrɔn de don juru de bɛ énergie la a miliyari 200 ani 61 limanaw o juru bɛ énergie la nka limanaw ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la fɛɛrɛ min don o ye k'a fɔ ko Mali bankiw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ayiwa olu sɔnna ka fara min ye jamana minisiriso damadɔ kan n'i y'a lajɛ minisiriso min bɛ an ka sɔrɔko kunna o minisiri Alfuseni Sanu ani ayiwa Bintu Kamara ale yɛrɛ ye kuranko minisiri ye ayiwa min bɛ énergie di Mali yɛrɛ ɲɛma ko fɔ Abdul Jibril Jalo ani bankiw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba dɔ bɛ yen k'o ma ko association professionnelle des banques établissement financier du Mali APBF Mali o ɲɛmɔgɔ madame Sidibe Asata Kone ani ayiwa bankiw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw minnu farala ɲɔgɔn kan ayiwa o ko min ma ko opération EDMSA limanaw ko bolonɔbila kɛra sɛbɛn dɔ de la sɛbɛn in bɛnkan don ayiwa bankiw ani Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko u bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ EDMSA ka juruko in na juru min bɛ Mali EDMSA la min bɛ kuran di jamanadenw ma juru in miliyari 200 ani 61 limanaw juru in bɛna sara cogo min na ko ayiwa san 10 ɲɔgɔnna juru in bɛna sara o de kɔnɔna la n'i y'a lajɛ ayiwa bolonɔbila sɛbɛn in kɛra alamisa tɛmɛnen mars kalo tile 7 san 2024 limanaw ko min bɛ yen ni fɛɛrɛ kun dɛsɛra ka sɔrɔ a la jamana ɲɛmɔgɔw ani ka fara gouvernement maa damadɔ kan minisiri damadɔ ayiwa minisiri min fana bɛ yen n'o tɔgɔ ma fɔ o tun bɛ kɛnɛ kan ye o ye Musa Alasani Jalo ye ale bɛ ye usine ni jagoko minisiri ye ale tun b'a la ka taa se sirabakako minisiri ma madame Dambele Madina Sisoko a fana tun bɛ kɛnɛ kan ye o b'a jira k'a fɔ nin bɛnkan sɛbɛn in bolonɔbila sɛbɛn min kɛra nin ye a n'a nafa de bɛ ɲɔgɔn na sabu bi in na n'i y'a ye k'a fɔ ni sɛgɛn bɛ jamana kan bi limanaw ko kuranko gɛlɛya b'a la kuranko in dun a sirilen bɛ min na cakɛda min bɛ kuran di jamanadenw ma juru de b'a la ni juru ninnu ma se ka sara a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ o la gouvernement y'a lajɛ sa juru in bɛ se ka sara cogo min na u y'a lajɛ san 10 kɔnɔna la kalo o kalo k'a lajɛ ka min ye juru in ye ka dɔ sara a la o bɛnkan in de kɛra Mali bankiw ani awa gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna fusaya kosɛbɛ sabu Mali bankiw yɛrɛ u bɛn'u sen don jamana ka ɲɛtaga dɔ la nin ye wa olu yɛrɛ fana bɛ nafa bɔ a ko la o de ye kunnafoni yɛrɛ ye limanaw Nouvel Horizon ka kunnafoni kelen in na
musow ka tɔgɔla don n'o ye 8 mars ye ale ɲɛnamayara diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Mali la yan laada dilantilen na fana a sen fɛ min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goïta ale ye musow bisimila min ye palais de la culture Amadou Hampâté Bâ soba min tɔgɔ dalen bɛ Bazumana Sissoco la palais de la culture Amadou Hampâté Bâ kɔnɔna la ye k'u tun bɛ yen nɔ Bamakɔ sigida 5nan jamanakuntigi colonel Asimi Goïta tun bɛ yen premier ministre tun bɛ yen Choguel Kokala Maïga CNT ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen nɔ colonel Maliki Diaw ka taa se administration territoriale mara cɛmabɔli colonel Abdoulaye Maïga ale fana tun bɛ yen min ye nin don ye a n'a nafa bɛ ɲɔgɔn na taamasiyɛn de don taamasiyɛn min bɛ yen ni musow ka hakɛ n'u ka jɔyɔrɔw bɛ lafasa don min na n'i y'a lajɛ kabi diɲɛ kelenya tɔnba ale ye nin don in bila sen kan san 1977 ko musow u ka ɲɛtagaw ani musow ka jɔyɔrɔ o ka se ka dɔn don in sen fɛ Mali kɔni ye laada latilen san o san musow bɛ fara ɲɔgɔn kan jamanakuntigi ale bɛ ye o ɲɛma n'i y'a lajɛ musow ka hakɛ n'i y'a lajɛ commune min n'o ye commune 5 ye a maire Amadou Ouattara ale kɔni da donna o la kosɛbɛ k'a fɔ ko Nations Unies nin min sigi sen kan nin ye ko nin ye musow ka sen yɛrɛ kɔrɔ ani musow nafa jamanaw an ka ɲɛtagaw la ale kɔni da donna o la min ye ka fɔ musow ka ɲɛmaa ye madame Gundo Sissoko secrétaire général coordination association ONG féminine du Mali n'o ye kafo ye ale fana da donna musow ka don in na a nafa ani ka min ye jamanakuntigi ale kɔni ka foli ɲɛsinna jamanakuntigi de ma sabu k'a ye ba don musow la baara minnu bɛ sen na yɛlɛmani minnu bɛ sen na Mali kɔnɔ sisan k'a ma ɲinɛ musow kɔ o ko la fiyewu a ye musow da don a ko bɛɛ lajɛlen la min ye musow ka ministre ye docteur Kulibali Mariam Maïga promotion de la femme de l'enfant et de la famille ale y'a jira k'a fɔ ko transition ɲɛmɔgɔw ko nin bɛ dɛmɛ la musow yɔrɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma ko transition ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ a ko la sariyaw yɛrɛ bɛ ka ta a ko la jamanakuntigi fana n'o ye colonel Asimi Goïta ye a fana ye kuma ta a ko musow bɛ fo kosɛbɛ transition in kɔnɔna la sabu furanjɛla fanga in ni jɔsen b'a la bi ko musow y'a jɔsenba dɔ ye sabu gɛlɛya min ye jamana sɔrɔ jamanadenw ka muɲu ka sabali ko musow jɔyɔrɔ fana bonyana o ko la sabu n'i y'a mɛn du n'i y'a mɛn jamana a jɔsenba fana ye musow ye jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ye o waleɲuman dɔn k'o fɔ musow ye limanaw min ye ko jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye commission nationale des droits de l'homme olu sigilen bɛ hadamadenya josariyaw bɛ se ka lafasa cogo min na a ɲɛmɔgɔ n'o ye Agibu Buware ye bataki kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw lasɔmi k'a fɔ ko 8 mars ko u k'u janto musow ka hakɛ la kosɛbɛ 8 mars kuma min n'an bɔra k'a fɔ sisan Agibu Buware ko musow u ni hakɛ dɔ ka kan ko binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma dɔ bɛ ka fara ka waati tɛmɛnen ninnu na yɔrɔ n'i y'a lajɛ musow ka hakɛ min n'o o bɛ lafasa 8 mars don ko jamana ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ sariya minnu taara Mali kɔnɔ sariya dɔ yɛrɛ bɛ yen o bɛ CNT ɲɛma ka ban n'o ye code pénal et de procédure pénale ye a jirala k'a fɔ musow ka hakɛ binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma o bɛ lafasa o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ka hakɛ to n'o ye nɛgɛkɔrɔsigiw ye ko o kɔni o bɛ o sariya in kɔnɔna la o bɛ CNT ɲɛma kan ka lajɛ ani sariya dɔ bɛ yen loi numéro 2023-032 min taara juin kalo tile 8 min b'a jira k'a fɔ min ye musow ye gɛlɛya min y'u sɔrɔ Mali kɔnɔ u ka ta ba la ko dɔ kɛra o sariya ninnu fana na ani musow ka hakɛ minnu bɛ yen limanaw n'i y'a lajɛ binkani wale min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma u farikolo la furusow kɔnɔna la ko caman de farala o kan san 2023 tɛmɛnen min Agibu Buware a ko CNDH tɔgɔ la k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka sariyaw lajɛ musow ka o hakɛ ninnu fana min bɛ bɔsiw la sow kɔnɔ baarakɛyɔrɔw la o fana ka se ka lajɛ ani loi 052 ɲɔgɔn ale ye sariya ye min taara ko jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ jɔyɔrɔ ninnu na ko 30 ka di musow ma politiki ko nasira ani baarakɛyɔrɔw la loi 052 limanaw n'i y'a lajɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ko nka ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ a fana ka don ba la hali n'a sɔrɔla sariya in taara nka limanaw ko majɛba de bɛ sariya in a lawaleyali la bi Nouvelle Horizon ka kunnafoniw la halisa limanaw n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ sunkalo min na o jɔra sisan ko yanni sunkalo ka se jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale ye dunfɛnw balo n'o ye makɔrɔniw
ani awa tulu malo ɲɔ a y'o bila ka taa an ka marabolow la marabolow ta tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a lajɛ Bayangara, Kidal, Douanza, Kita, Tombouctou, Taoudeni, Nara, Nioro du Sahel awa ko Bamako turu sera ale ma Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen jala k'a fɔ ba Numayanfan ani ba Kiniyanfan ko donbolo olu fana ka donbolow dira o ma o kɛra dɔgɔkun laban in na sibiri ani kari tɛmɛnen limanaw fasiri yɛrɛ janya kama an tɛna sama a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ nka kuma yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ min bɛ jamanakuntigi kɛrɛfɛ k'a ladi n'o y'a ka conseil spécial ye Agibu Danbele ale kɔni ye nin bilala nin baara ninnu ɲɛma min ye Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen ba Numayanfan ani ba Kiniyanfan olu fana du 400 ɲɔgɔnna Bamako sigida fɔlɔ ka taa bila sigida 4nan na n'o ye ba Numayanfan ye ba Kiniyanfan sigida 2 bɛ yen n'o ye commune 5 ani commune 6 ye yen fana limanaw yen ko maa minnu bɛ yen n'a kɛɲɛ tɛ olu ye bi jamanakuntigi ye balo di olu fana ma limanaw min bi affaire min bɛ yen n'o ye an ka finitigiw ka minɛnsanko kuma min na a bɛ sariya ɲɛma n'u kama affaire des équipements militaires ko n'a bɛ sariya ɲɛma bi ko jamana finitigi ɲɛmɔgɔ dɔ n'o ye colonel major ye a tɔgɔ ye ko Nuhum Dabitawo k'ale ye walan sɛmɛ a tun bɛ CNT de kɔnɔ conseil national de transition ale ye walan sɛmɛ a tun bɛ wari mara yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Kɛstɛri ye o ɲɛma fɔlɔ yɛrɛ de don ale de ye CNT wari marala ye ko ale kɔni ye walan sɛmɛ n'i y'a lajɛ kabi san 2014 fasiri y'a jira k'a fɔ ko vérificateur général ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin affaire in kan min ye jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛ na Ibrahim Bokar Keita ale ka avion sanko kuma ani ka taa se finitigiw ka minɛn minnu n'o don finiw ni sabaraw ni suwɛtiw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko olu sanni a ma faamuya a sanni kɛra waati min na marché dira cogo min na sugubulon dira cogo min na a dira hali cakɛda dɔw ma fasiri ka kuma na o cakɛda ninnu kɛnyɛrɛ cakɛdaw don limanaw a jala k'a fɔ miliyari 9 o cakɛda dɔw bɛ yɛrɛ olu hali tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ Mali droit d'enregistrement la min b'a jira k'a fɔ ko i ka kan jamana sugubulon ka ta ka di i ma maa min yɛrɛ lakodɔnnen tɛ kɛnyɛrɛ cakɛda la n'a fɔra k'a fɔ jamana ka sugubulon ka ta ka di o ma limanaw nin bɛɛ lajɛlen de kɛra sɔrɔdasiw ka nin minɛn sanko kuma in na ni jamanakuntigi ka avion sanko ni a miliyari tunta cayara avion yɛrɛ sanni da kelen ma se ka dɔn o la a jala k'a fɔ colonel major Nuhum Dabitawo ale hali n'a sɔrɔla ale tɔgɔ kɔni ma fɔ ko in na nka ale kɔni ye walan sɛmɛ a na kɛ a sɔminba walasa a ka se ka jɛya a sɔmina ko in na ka walan sɛmɛ joona ka taa i yɛrɛ di sariya ma walasa a fana ka a ta bɛ se ka bɔ a la cogo min na kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon kɔnɔ min ye les échos welewele ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ min ye jamanakuntigi kɔrɔ o furumuso Adamba Konare musoba in ko a welela jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan a ka taa ɲɛfɔli kɛ ale yɛrɛ a ye sɛbɛnnikɛla ye lakɔli karamɔgɔ kɔrɔ don limanaw a ye musoya yɛrɛ ma limanaw ka se ka nin baara in kɛ k'a to jamanakuntigiya yɛrɛ baaraw la n'i y'a lajɛ fɛn don min na gɛlɛyara kosɛbɛ fasiri ka ɲɛfɔli la nka o ma bali min ye professeur Adamba Konare ye ka se ka min ye gafew caman sɛbɛn min ye lakɔli karamɔgɔ ye k'o fana baaraw kɛ hali n'a sɔrɔla ko jamana ɲɛmɔgɔya o tun b'o la n'i y'a lajɛ alamisa tɛmɛnen min ye masikalo tile 7 san 2024 kalanso dɔ bɛ yen u k'a ma ko Institut des hautes études en management IHEM olu de y'a wele limanaw a ka taa sigi ka kuma min ye Adamba Konare a ka kuma man ca nka n'a kumana limanaw i bɛ tɔmɔta sɔrɔ a la kosɛbɛ o la fasiri n'o ye Eco ye a ko walasa kalanden minnu bɛ nin kalanso in kɔnɔna la n'o ye Institut des hautes études en management IHEM Adamba Konare a ye tɛmɛna sira minnu fɛ a ka se ka taa kuma o denmisɛnnin ninnu ye u ka se k'a faamuya Adamba a da donna limanaw min bɛ tali kɛ a ye baara minnu kɛ a ye gafe minnu sɛbɛn yɔrɔ n'i ye Mali dɔfɔw lajɛ Adamba a ye caman dɔn o fana na a y'i da don o bɛɛ lajɛlen la a n'a ye baara minnu kɛ don tɛmɛnenw na limanaw min ye Adamba Konare kelen kɔ ka baki sɔrɔ Mali la yan nɔ a ye école nationale supérieure de Bamako n'o ye ENSUP a y'o kɛ o kɔfɛ a ye maîtrise sɔrɔ n'o ye gafe jɔnjɔn dɔ ye limanaw ka bɔ yen histoire et géographie a taara min ye Pologne
ka sɔrɔ ka taa ayiwa doctorat k'o sɔrɔ yen nɔ histoire la n'o ye dɔ fɔ ye limanaw jamanakuntigi kɔrɔ furumuso min ye Adanba Konare a ye jɔyɔrɔbaw kɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sanfɛ kalanko la n'i y'a lajɛ a ye gafe min sɛbɛn Mali kɔnɔ yan Mali dɔfɔw la o de cayara kosɛbɛ k'a daminɛ min ye Soni Alibert o bɔra san 1977 ka na min ye Sunjata fondateur de l'Empire du Mali san 1983 grande date du Mali a n'a furucɛ Alpha Oumar Konare u jɛra k'o sɛbɛn o kɛra san 1983 épopée de Ségou san 1987 a y'o fana sɛbɛn dictionnaire des femmes célébrées du Mali san 1993 ani ces mots que je partage discours d'une première dame d'Afrique au sɛbɛnna san 1993 l'os de la parole cosmologie du pouvoir au sɛbɛnna san 2000 limanaw min ye parfum du Mali ye n'o ye Mali wusulanw yɔrɔ Mali musow olu ka wusulanko u ka bon kosɛbɛ o dɔfɔ a y'o sɛbɛnni fana kɛ san 2001 limanaw min ye gafe min tɔgɔ ye ko quand l'œil se frotte à l'encens limanaw san 2006 a y'o fana sɛbɛn petit précis de remise à niveau sur l'histoire africaine à l'usage du président Sarkozy a y'o fana sɛbɛn san 2008 les griots m'a raconté Ferdinand Duraton le prince français du Kaso san 2018 limanaw ni gafe fɛn fɛn sɛbɛnna ni Adanba ye ninnu sɛbɛn don tɛmɛnenw na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la professeur Adanba Konare limanaw a kumana kosɛbɛ ni kalanden ninnu ye welele kɔ kɛnɛ kan kalanden ninnu u ka kuma lasela n'o ye cɛ dɔ Mohamed Mayiga ye ale kɔni ko nin ye olu ɲɛna siraba dɔ de dayɛlɛlen ye wa k'olu b'a ɲini u ka kalanso ɲɛmɔgɔw i n'a fɔ directeur général yɛrɛ Musa Siribe professeur Musa Siribe ale kumana a ko la kosɛbɛ k'u b'a ɲini nin kɛnɛ in ka caya sabu nin bɛ dɔnniya d'u ma a ka fisa hali kalan kɔfɛ kilasi kɔnɔnaw la limanaw waati dɔw la Mali maabaw ka wele i n'a fɔ Adanba Konare u ka sigi ka kuma u ye baara minnu kɛ u tɛmɛna sira minnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ale ye muso ye a ye jɔyɔrɔ min kɛ Mali ko la limanaw ka se k'o ɲɛfɔ min ye 8 mars ko ye limanaw madame Cissé Yuma Cissé ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ko musow ye ɲɛtaaba de sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna la min bɛ tali kɛ ɲinan 8 mars seliw kɛra yɔrɔ n'i y'a lajɛ 8 mars dabɔkun ye mun ye musow ka hakɛw ka se ka lafasa journée internationale des femmes min ye ECO maaw ye olu ko k'u wulila ka se madame Cissé Yuma Cissé ma ale ye chef d'unité gestion projet et programme de gestion intégrée des ressources en eau ale kumana kosɛbɛ 8 mars ko la a ko ko n'i y'a lajɛ musow jɔyɔrɔ ko Mali la ani fɔlɔ tɛ kelen ye sariya min bɛ yen n'o loi 052 ye ale talen kɔfɛ fɛn caman de bɛ yen o ye ɲɛ sɔrɔ musow ka jɔyɔrɔ ko la limanaw min bɛ tali kɛ parti politiques cili ani faraɲɔgɔnkan jɛkulu n'o association ye CNDH ale ye communiqué kɛ bataki do min kɛra juma tɛmɛnen CNDH kɔni ko ale jɔrɔlen don nin ko in na kosɛbɛ a ka sɔrɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw hakili lajigi k'a fɔ sariya bɛ ko bɛɛ lajɛlen la ko n'i y'a lajɛ Mali bolonɔ bila sɛbɛn dɔw la Mali jamana sariya sunba yɛrɛ n'o ye constitution 22 juillet 2023 ye ale b'a jira k'a fɔ jamanadenw kan ka fara ɲɔgɔn kan sariya de b'o o ko fɔ ani Mali bolonɔ bila sɛbɛn dɔw la pacte international relatif aux droits civiques et politiques charte africaine des droits de l'homme et des peuples CNDH hakili lajigi kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili jigin ninnu na ninnu b'a jira k'a fɔ sariyaw de don maaw bɛ se ka kumada bɛ se ka labila u ye u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu bila ɲɔgɔn kan o jɛkulu cili sariyaw de b'a la yɔrɔ nin waati in na jɛkulu caman de bɛ ani parti politique caman de bɛ yen minnu bɛ ka ci ka yɛrɛkɛ nin waati in na CNDH ko fɛn don k'a kɛn bɛ ka olu jɔrɔ kosɛbɛ an bɛ bɔ ECO kɔnɔ ni kunnafoni min ye limanaw o ye k'a fɔ an bɛ taa jamana kɔ kan n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔ kan ko Senegal yɔrɔ Senegal jamana la limanaw a jala k'a fɔ ko Macky Sall ale tun ye fanga mina a yɛrɛ kɔrɔ nka ko a bɛna fɔ bɛn kɛra ko la a bɛna fɔ ko min ye u ka campagne ye n'o yɛrɛ ko fɔ baaraw ye walasa
min ye fanga ɲini jamanakuntigi ɲini o baaraw bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na ko o daminɛna a bɛna fɔ min ye marsikalo in ale tile 24 natɔ in na jamanakuntikalata o kan ka boloda min ye nin jamana in kɔnɔna la min ye Gabon ye a jirala k'a fɔ Gabon ale kun ɲangina u ka jɛrɛjɛkulu fɛ min ye u ka communauté économique des états de l'Afrique centrale k'o ye Gabon ɲangi a kun ye fanga minɛ u ka jamanakuntigi la ko ale seginna ka na u ka jɛrɛjɛkulu in kɔnɔ n'o ye Gabon ye n'o ye communauté économique des états de l'Afrique centrale limanaw kunnafoniw de ye nin ye an ye min bɔ ECHO kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw soir de Bamako an bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni ale ye min bɛ tali kɛ limanaw a jala k'a fɔ ko énergie ko EDM ko kɔni yɔrɔ a ɲɛmɔgɔ n'o ye Abdoulaye Djibril Diallo ye ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye kɔsa in na kuranko in na kurantigɛko in n'a sɔrɔla fɛɛrɛ de bɛna tigɛ a la maaw kun sigin bɛ ka min kɔnɔ ko nka malidenw caman bɛ yen olu danayaba t'u ka EDM ko la bilen dɛ sabu énergie ɲɛmaa bɔlen kɔ ka kuma maaw kun sigin bɛ ni kibaruya min ye u ma se k'o sɔrɔ yɔrɔ a kɛra i n'a fɔ minisiri min bɛ kuranko yɛrɛ kunna n'o ye madame Bintu Kamara ye ale bɔra jɛmukan min kɔnɔ n'o ye Malikura taasira dɔ ye jamanadenw caman kun sigin bɛ k'a fɔ ko kibaruya duman na bɔ k'a fɔ nin ye kurantigɛ nin y'a bantɔ ye nka jigiya limanaw donna a fɔra jigi kɔ jigiya ma se ka sɔrɔ nka ko kurantigɛ ko in kɔni maaw n'u siginn'a ye sa fo waati min ko dɔnkilikan kelen min tun bɛ yen n'o bɛ minisiri da o dɔnkilikan kelen o de mɛnna a ka directeur da n'o ye Abdoulaye Djibril Diallo ye a bɔlen kɔ ka kunnafonidi kɛ kɔsannin na kurantigɛ ko la yɔrɔ kalo barikama min n'o ye sunkalo kalo ye ale min jɔra nin ye maaw hakili la ko a na bɔ ka ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko kurantigɛ a na ban pewu hali n'a kɛra sunkalo kalo kelen ye nka ko directeur général n'o ye Abdoulaye Djibril Diallo ye k'a ko gasoil n'o ye taji ye o litiri 28,000,000 ko makɔnɔnin bɛ jamana kɔnɔ fasiri n'o ye soir de Bamako ko o litiri hakɛ in bɛna tila cogo min na ka kuran di maaw ma ale kelen pewu n'a ka baarakɛlaw de b'o ɲɛdɔn u ye programme kura bɔ k'o di jamanadenw ma o programme kura limanaw n'i y'a lajɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kuran yɛrɛ sɔrɔ tile kɔnɔ k'a tɛ tɛmɛ heure 6 kan yɔrɔ kurantigɛ ko maa tɛ se k'a fɔ ko fɛn bɔra a la jamanadenw ko u n'u sigi n'u ka gɛlɛya ye min bɛ tali kɛ jagokɛlaw ka soba o ɲɛmaakɔrɔ chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmaakɔrɔ Sesim Yusuf Bacili limanaw ale tun bɛ sariya ɲɛma o kɛra alamisa tɛmɛnen mars kalo tile 7 san 2024 ko Yusuf Bacili kɔni y'a ɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen la a ka se ka bila fɔlɔ n'o ye liberté provisoire ye yɔrɔ nafolo min n'a fɔra ko k'o sara k'a daminɛ 850,000 hali n'a sɔrɔla a fɔra ko k'o sara kɔsan in na o kɛra laban ye nka yanni o cɛ 150,000 a kun fɔra ko a k'o de di fɔlɔ nka a nana a yɛrɛ sɔrɔ fo 150,000 la nin waati in na nka limanaw ko procureur ma sɔn dɛ n'o ye procureur min bɛ a koɲɛ kunna ale kɔni cour suprême procureur k'a ma sɔn fiyewu Yusuf Bacili a ka bilali ma hali n'a sɔrɔla a fɔra k'a fɔ 150,000 ko k'o sara limanaw jalaki min bɛ Yusuf Bacili ka hakili la jiginna o ye coronavirus bana min n'o yɛrɛkɛra Mali kɔnɔ yan ni a fɔra k'a fɔ miliyari 10 ɲɔgɔnna o tunna Yusuf Bacili a n'a jɛ dɔw nɔfɛ nin waati in na olu bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la Yusuf Bacili nin waati in na a fɔra k'a fɔ ko a ye liberté provisoire ɲini nka procureur ma sɔn limanaw n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ M5 RFP gɛlɛya bɛ ale kɔnɔna la bi kosɛbɛ ko waati tɛ waati min na a jan bɛ M5 RFP jɛkulu kɔnɔ n'i y'a lajɛ kɛlɛ min bɛ M5 maaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ yen olu gɛnna ka bɔ ɲɛmaayaw la dɔw yɛrɛ bɛ yen a fɔra k'a fɔ ko olu da tɛ ko foyi la bilen nka sariya kɔni wulila k'i da don a ko la sa sabu a ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Abdelkader Mayiga ye ale yɛrɛ ye premier ministre ka ladilikɛla ye conseiller don a bɛ baara kɛ primature la limanaw ko ale kɔni minɛna ka bila kaso la nin waati in na min ye Abdelkader Mayiga ye jamanakuntigi n k'a fɔ premier ministre o ka conseiller don limanaw a jala k'a fɔ ale kɔni minɛna ka sababu kɛ ko nɛnijugu de bɔra a da kɔnɔ
awa nga maa min ye a wele bɔgɔ jɛnɛ kan o ye Imam Umaru Jara ye jɛrɛjɛkulu b'a bolo k'a ma ko MJP faso yelen k'olu de ye a wele bɔgɔ jɛnɛ kan Abdelkader Mayiga ni ye jateminɛ kɛ ko a ka kiiri o bolodalen bɛ ka bila avril kalo natɔ in tile 25 san 2024 nka ko kunnafoni dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko a ka kiiri ko o bolodalen bɛ ka bila mars kalo laban in na o ye kunnafoniw sɔrɔ cogo ye nka ko kunnafoni labanw fana y'a jira k'a fɔ Abdelkader Mayiga ko a bɔra Bamako kasobonba la u taara n'a ye Kulukorokaw fɛ yen nɔ hakilila jiginna jamana Abdelkader Mayiga n'o ye premier ministre ka conseiller ye a bɔra ka kunnafoni di dɔ de kɛ kɔsani na o de senfɛ yɔrɔ a ye kuma caman fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ka dɔgɔyalimaw sera Choguel Kokala Mayiga ma n'o y'a yɛrɛ ka dɛmɛba ye kosɛbɛ ko o kuma ninnu de kɔnɔna la min ye Abdelkader Mayiga ye u y'a minɛ limanaw ka sabu kɛ o kuma ninnu ye ko a bɛ ka basigibaliya don jamana kɔnɔ wa fana minisiri kɔrɔ min n'o tun bɛ kuranko ni jiko kunna Lamini Seydou Traoré a y'a jira k'a fɔ fana ko jamanakuntigi ka hinɛ o la n'o ye grâce présidentielle ye ko k'o bila ka bɔ kaso la limanaw o M5 kelen kibaruya la yɔrɔ M5 mɔgɔw yɛrɛ dama bi ɲɔgɔn na u ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen min farala ka bɔ M5 la n'a taara a ka jɛrɛjɛkulu bila a yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye M5 RFI Mali kura ye o ɲɛmɔgɔ ayiwa ale fana bɔra ka kuma Dr Mamadou Konate ale ko M5 RFP tɔ minnu bɛ yen k'u ka olu da b'u ka kumaw la olu ma u tɔgɔ fɔ bi u m'u tɔgɔ fɔ sini ko u y'a mɛn kɔsa in na ko Choguel Kokala Mayiga ka kunnafoni lase dɔ la k'a ye jalaki bɛ olu M5 RFP Mali kuraw kan k'u bɛ fɛ k'ale bɔ a jɔyɔrɔ la n'o y'a ka premier ministre ye Dr Mamadou Konate M5 RFP Mali kura ɲɛmaa y'ale ale kɔni ko maa minnu bɛ Choguel nɔfɛ k'u k'u ka kuma fɔ cogoyaw dɔn kabi M5 RFP sigira juin kalo tile 5 fo ka n'a bila bi la ayiwa olu hakilila min b'olu la halisa o hakilila kelen de b'u la olu tɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ la ko n'i y'a ye ko Choguel bɛ bɔ ka kuma bi k'i b'a sɔrɔ ko ci de t'a la ko gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan k'a bɛ fɛ ka jamanadenw ɲinɛ o kɔ o gɛlɛya ninnu ye lakanako kuranko jamanaw jiko ayiwa balo sɔrɔli nɔgɔya la awa ni maa minnu bɛ yen n'olu tora M5 kɛlɛ la juillet kalo tile 11 a n'a tile 12 san 2020 Dr Mamadou Konate ko Choguel yan'a ka jalaki bɛ maa wɛrɛ kan k'a ka fɛɛrɛ ɲini o gɛlɛya ninnu na fɔlɔ Mamadou Konate tilala k'i kanto k'a fɔ ko olu k'u tɔgɔ bɔ u ka kumaw la ko k'u tɔgɔ bɔ u ka business la sabu u n'olu tɛ fankelen fɛ u ka miirinaw tɛ kelen ye M5 RFP Mali kura maaw ko olu ka hakilila ye min ye bi o jamanadenw bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na ni Choguel ɲinɛ n'o kɔ fo ka n'a kɛ ka kumaw lase olu ma ka jalaki bɛn olu kan k'u olu tɔgɔ bɔ u ka kumaw la u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la limanaw an b'a bila yan an ye sira ka min lakale ka bɛn ni waati ye o ye nin ye an b'aw fo dantɛ foli min na ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe kuraw mana bɔ an n'u lakale aw ye kuma an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 42 99